ana lamini na bolmana dugu mali kono mali ko kan Boubacar Sidiki azigira kene kan ladala jemo on ve sɛbɛnfura minnu bɛ ladala bolikɛ Boubacar ne y'a f'i ye ngo jamana kunnafoni a b'o de ko fɔ do dɔ la a na kunnafoni duman fɔ fo yɛrɛ nisɔn bi ja i nunkɔrɔla bi magaya nka do dɔ la kunnafoni kɔma bi bɔ ka bi i b'a fɔ uf u ye nin fana fɔ wa Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana a taabolo ye n'an sigira kɛnɛ kan a ti ɲɛ abada fo maa damadɔ ka fara ɲɔgɔn kan ja ka taa se kumakan tali ma fiɲɛ turukala k'a naamu o kalifalen bɛ Jibi ma nka min ye jaw ye o bɛ Hamɛdi Jakite bolo sɛbɛnfura tilalen don ne ni ɲɔgɔn cɛ an k'an nɛn don a furanjɛw la mɔgɔw bɛ faamuyali sɔrɔ cogo min na Boubacar n'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen dafara lamɛnbaaw bɛ lafiya sɔrɔ u bɛ lamɛnni kɛ ni ka ɲɛ fiɲɛ tɛ don a kɔrɔ mankan tɛ don a kɔrɔ o bɛɛ lajɛlen danganiya ye Jibi ye ni Jibi labɛnna k'a ye yamaruya di an b'an k'a kan. Tunkara ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki n bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Boubacar Sidiki bigo m'a bila bɔli la sɛbɛnni kɛba taalen ɲɛfɛ n'a da i tulo kan Boubacar Sidiki sigi kun kelen don ka fɛn min kɔnɔ e k'a dɔn e k'a kun ma cɛ de ye o de ye kiiri ye Boubacar Sidiki k'a dɔn kiiribulonba a bɛ ne ka kalo damadɔ bɔ min kɔni ye nin kiiri in ye a kun bɛ sen na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen kun don kiiri in ma u ka se k'a dɔn min ni min bɛna bɔ a kɔfɛ Boubacar Sidiki kiiri kun cɛra sariyatigiw i k'a don kumana u ye min bɔ k'a bin Boubacar Sidiki o de ye jamanakuntigi kɔrɔ a ka avion min zanna ani sɔrɔdasi minɛn minnu zanna maa minnu bɛ ni jalaki binnen d'u kan Boubacar Sidiki i k'a don kumana min ni min kan ka ɲangi ani min ni min kan ka da u kan u y'a bɛɛ lajɛlen jalatigɛ général de brigade Mustapha Darabo o taara so k'o ka bila min ye Mamadu Kamara o fana taara so o bila la Boubacar Sidiki k'a dɔn ko yɛrɛ kunbakun ye min ye madame Bouare Fili Sisɔgɔ san 10 kaso datuguli commissaire colonel major Nuhu Dabitaw san 7 kaso datuguli Musafa Ben Barka Sidi Mohamed Kanyasi Amadou Kuma Nuhu Kuma Sumayila Jaabi Boubacar Sidiki i k'a dɔn kiiri ma k'olu ɲɛna n'u sɔrɔla Boubacar Sidiki i k'a dɔn na bila bada kaso datuguli la sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw mana fɛn fɔ k'a bila yɔrɔ min u bɛ dayɛlɛli kɛ dayɛlɛli jumɛn in de kɛlen don u ko min ma to a k'a na cassation Boubacar Sidiki k'a dɔn tile 3 bɛɛ ayiwa min ni min fɔra tile 3 bɛɛ ayiwa maa minnu ɲangina u k'a fɔ an ma jɛn ni nin ye Boubacar Sidiki tile 3 b'u bolo ni k'o baara kɛ n'u y'o baara kɛ ni sɛgi b'i k'a kan walima ni ko wɛrɛ bɛ ɲɛɲini o bɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i donna ko in yɛrɛ kɔnɔ kiiri kunjɛlen min kɛ soronin donba min n'ale kun bara Kafili Bouare dɛmɛ Boubacar Sidiki n'o yɛrɛ ne yɛrɛ balimakɛ Maître Tunkara a kumana a ko jɔnwala ale kɔni min ye ji ye o jiginna a ka to la kosɛbɛ Boubacar Sidiki a y'a dawolo kin a ye miiri caman kɛ sabula ale ka dɛsɛ kuma na sarakisɛ fɔli la min ye hakilina k'o jira kiiritigɛlaw la madame Fili a bɛ se ka bila cogo min na a kana minɛ tuguni k'a don kaso la ale ka dɛsɛ o la o kɔni y'a ale yɛrɛ kamana guwan kosɛbɛ sabula i k'a dɔn tuma min ni kiiri in b'i ɲini ka kunjɛ Fili Bouare mɔdenw a n'a denw Boubacar Sidiki olu nana u dama kasi a la tonton avocat ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa anw mamuso i n'a ka segin ka na so sabula a ɲɛnafin banna Boubacar Sidiki a ko a dɛsɛra o kɔni kɛra ale yɛrɛ bolo i k'a dɔn jigi waaroba ye min ye Janginɛ Tunkara ye a ye nin fɔ Boubacar Sidiki n'i ye kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ tuma min kiiri n'a bɛ kunjɛ sariya kisɛw fɔlen kɔfɛ min ye avocat ye ka taa se a kiiritigɛlaw ma kunun ko Boubacar Sidiki a kɛra n'a fɔ hadamaden kɔni n'alo talen don sabula kuma laban dira maa minnu jalakilen don kuma dir'u ma Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye nin kiiri in ye ko fila kun don Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ka kunjɛ sa bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ kiiri in dun nin t'a kɛ ko fɔlɔ ye maa a bɛ se k'a fɔ nin y'a boloda ko 2nan walima 3 fo 4 kiiri 2 bɛɛ lajɛlen kɛra a jirala k'a fɔ foyi ma suɲa foyi ma tunu Boubacar Sidiki i k'a dɔn o fɔra ko kiiri in ka bila o waati la nka ni segi kɛra a kan sen kɔni i k'a dɔn da ka sɔrɔ a la min b'a to da in bɛ tugu kuma segi tɛ kɛ nin kuma in ka bilen a kiiri jamanadenw ka ɲinɛ a kɔ kiiri in dabɔ
bɔ ko kun y'o ye cour d'assises de Bamako n'o ye jamana sariyasunba ye Boubacar ka taa se bolofara fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Boubacar i k'a dɔn ka kiiri in kɛ ɲɔgɔn lamɛnna i k'a dɔn kumaw fɔra sarakisɛw fɔra Boubacar i k'a dɔn ayiwa a bɛ kuncɛ kuma min n y'a f'i ye n ko kɔrɔfɔ laban dira maa jalakilenw ma Boubacar maa minnu n'olu jalakilen don sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa min ye dankɔrɔba ye ale ko min kɔni ye min ye Musafa Darabo ye a ko jɔn ko Ala nin kiiri min filɛ nin ye u ka sabali Boubacar k'a dɔn u k'ale ka tiɲɛ sag'a ma ale ye sɔrɔdasi den ye kabini Ala y'a da i k'a dɔn jalaki walima gɛlɛya ma deli k'a sɔrɔ abada o tuma n'u ma ɲɛ k'a fɔ u bɛ ɲangini kɛ Boubacar u ka jateminɛ kɛ ale ka tiɲɛ ye min ye a n'a ka hɔrɔnya o ka sag'a ma Boubacar k'a dɔn ayiwa kumaw nana ta ka da ɲɔgɔn kan sɔrɔdasiya kutumu kɔnɔ sɔrɔdasi jalatigiya Boubacar k'a dɔn a bɛ fɛn caman ko fɔ n ye sɔrɔdasi den ye o tuma ne ka bada min kɔni ye tiɲɛ ye ani jamana labasali n b'o de la minisiri kɔrɔ n'o ye ministre de l'économie madame Buhari Fili Sisɔkɔ Boubacar k'a dɔn a kumana a ko nin dossier min filɛ nin ye n'u y'a yuguba n'u kumana Boubacar k'a ko diɲɛmaa tulo b'u la diɲɛmaa ɲɛ b'u la a ko jɔn ko Ala n'i y'a ye ale ma se k'ale caution sara mɔɔw dun sɔrɔla i k'a dɔn balimaw ni terisiraw la minnu ko k'u b'a ka caution sara walasa a ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ ale ma sɔn n'i y'a ye a ma sɔn sabula a dalen kun don a la ale ye min fɔ a ye tiɲɛ fɔ dɔrɔmɛ kelen pigini ale ma deli k'o dun jamana kunna nka ni sariyatigiw y'a bila dankan minɛ a bɛ Ala minɛ n'o ye Boubacar k'a ko nɔ tɛ min ye détournement kisɛ kelen o ma deli ka k'ale kunna min ye Mahamadu Kamara ale kun ye directeur de cabinet jamanakuntigi kɛrɛda fɛ Boubacar k'a y'a jira k'a fɔ jɔn ko Ala ale bilala baara min na k'a fɔ don kelen da kelen ale y'a dɔn k'a fɔ ŋanamu b'a kɔnɔ walima ale bɛna kungo sɔrɔ ale ma deli ka miir'o la jamanakuntigi de y'ale ci ale ye jamanakuntigi ka ciden ye o de y'ale ci Sidi Mohamed Kaɲasi ma i k'a dɔn taa nin sɛbɛn in di Sidi Mohamed Kaɲasi ma min ye wulikajɔ a k'a kɛ joona joona jamana mɔgɔw bɛ marifa ani minɛn caman na min ye commissariat des armées DGA o min ye colonel major Nuhu Dabitaw Boubacar k'a kumana a y'a jira k'a fɔ jɔn ko Ala Boubacar k'a dɔn faamubaliya caman de nana ni nin ye nka k'a fɔ de sonyani kɛra walima ale ye ŋanamu kɛ Boubacar k'a dɔn o ma kɛ o tuma sariyatigiw k'a mago to Boubacar k'a dɔn tuma min ni nin bɛɛ lajɛlen fɔra sariyatigiw u sɔrɔla ka bɔ jama na u taara ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔn ye furanjɛ janyana sabula maa o maa kun bɛ kiiri bulon kan bɛɛ lajɛlen haminen bɛɛ bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don u bɛna fa wa u bɛ bila wa yalima a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na maa si kun t'o dɔn Boubacar k'a dɔn 18h danna bɛ gosi tuma min i k'a dɔn sariyatigiw donna n'u ka duloki fimaw ye Boubacar n'i ye hadamaden ja ye ko balaw fo dɔw dusukun b'i tantan Boubacar o yɔrɔnin bɛɛ i k'a dɔn ayiwa min ye arrêt de condamnation a tubabukan y'o ye Boubacar i k'a dɔn o nana o kalanni nana daminɛ Boubacar i k'a dɔn madame Buhari Fili Sisɔkɔ i k'a dɔn ayiwa an sɔnna e kɔni i k'a dɔn i minɛna sariya b'i nɔ minɛ min ye jamanakuntigi kɔrɔ ka avion san ye i k'a dɔn i nɔ b'a la min ye ayiwa marifa minnu ni sɔrɔdasi minɛn minnu sanna i nɔ b'a la Boubacar i k'a dɔn secrétaire général kɔrɔ présidence Musafa Ben Barka Boubacar i k'a dɔn i bɛ nɔ minɛ hali n'a sɔrɔ i tɛ jamana kɔnɔ kiiri ma k'i ɲɛna i bɛ nɔ minɛ kiiri kɛra ale kɔfɛ Boubacar i k'a dɔn sɔn kɛra a ma jɛn kɛra n'a ye k'a fɔ i bɛ ko dɔ kalama o tuma i bɛ ɲangi min ye forobafɛn tali ye min ye général de brigade Musafa Darabo ale tun ye directeur de cabinet présidence la brigade Musafa Darabo, général de brigade Musafa Darabo, directeur du cabinet de la présidence. Mahamadou Kamara. I k'a dɔn ayiwa Mahamadou Kamara. Kabara kɛni. Cɛw e ka ko. I bila la han. I ka ko ni fɛn minnu an ye jateminɛ k'a la. Jɔn ko Ala e nɔba ma ye fɛn in na. A b'i n'a fɔ e kɔni i jɛlen don. Min ye colonel major Nuhu Dabitaw. Boubacar k'a dɔn an sɔn kɛra a ma. Bɛn kɛra nka an ye sɛbɛn ninnu lajɛ ka taa ka na. I nɔ bɛ fɛn na. Boubacar n'a ma ɲɛ o kɔ. O tuma min ye sariya ye an bɛna min kan min ni min kan ka da min kan o filɛ nin ye Boubacar k'a dɔn ayiwa cour d'assises spéciale min kɛra n'a juillet kalo tile 8 san 2025 i k'a dɔn ɲangini minnu n'o sɔrɔla an fɛ madame Buhari Fili Sisɔkɔ colonel major Nuhu Dabitaw i k'a dɔn ayiwa Fili san 10 kaso datuguli i b'o kɛ min ye ayiwa réclusion criminelle ye mun ye réclusion criminelle o ye mun ye mais n'i ɲaginna i bɛ datugu de o minɛ ka datugu don
san 7 o dira i k'a dɔn sɔrɔsikɛ in ma Boubacar Sidiki o k'i bɔ yen maa minnu bɛ yen ni kiiri ma k'u ɲɛna n'u tɔgɔ bɛ kiiri in na ni sɔrɔ bosobaw don jugement par contumace Sidi Mohamed Kaɲasi Amadu Kuma Nuhu Awa Kuma Sumaila Jaabi ka taa se i k'a dɔn ayiwa Musafa Ben Baraka ale ye minisiriya kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn olu fana bɛ ɲangi ɲangili in ye kaso ye i k'a dɔn ayiwa badabada kaso wa min ye amandi ye n'o ye wari ye o bɛ sara u fɛ Fili Sisɔkɔ miliyɔn 100,000 i k'a dɔn ayiwa Fili Sisɔkɔ 100,000 60,000 Dabi Tawo ayiwa o k'i bɔ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn min bɛ jamana ka hakɛ ɲini n'o ye contentieux du gouvernement ye Boubacar Sidiki k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ ayiwa nin fɛn minnu fɔlen bɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn jamanakuntigi kɔrɔ ka avion marifa minnu zara Boubacar Sidiki i k'a dɔn o tuma Philippe Bouarɛ Musafa Ben Baraka Boubacar Sidiki k'a dɔn sɔngɛra ma miliyari 3 miliyɔn 320 000 o bɛ sara u fɛ ale buruburu o k'i bɔ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa tɔgɔ sɛbɛn ni wulikajɔ minnu kɛra sɛbɛnfura minnu kɛra nin bɛɛ lajɛlen bɛ larube olu sagilen wajibi Madame Bouarɛ Fili Sisɔkɔ Amadu Kuma Sidi Mohamed Kaɲasi Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye miliyari 15 CFA wari o bɛ sara olu fɛ o ye jamana niyɔrɔ ye avion sango ani minan sango la maa 3 wɛrɛ bɛ yen Boubacar Sidiki i k'a dɔn a fɔra olu ka miliyari 3 ani miliyɔn 71 n'a kunkanfɛn olu b'o sara jamana ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn k'o de ma frais d'enregistrement et de dépenses dû à l'État du Mali directeur commissaire armée DCA colonel-major Nuhu Dabi Tawo ani société Guillaume Sarr min ni ayiwa Amadu Kuma ale de b'o nɔnabila Boubacar Sidiki k'a dɔn CFA wari miliyari 2 ani miliyɔn 600 n'a kunkanfɛn u bɛ segin k'o sara jamana ye Boubacar Sidiki ayiwa sabula minan minnu zana i k'a dɔn hakilinaw a n'a tɔ an sɛbɛsɛraw kɛra kɛcogo min na o ɲɛ bɛ se ka dɔn n'o y'i bɔ yen Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ ayiwa Sumaila Jaabi min ye ayiwa miliyɔn 500 CFA wari ye o b'o sara jamana ye sabula a b'i n'a fɔ ayiwa transit ko o tun b'o bolo sɛbɛnfura minnu donna transit baara la o kan k'o sara o k'i bɔ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn ɲangili fɛn o fɛn bin na a k'i k'a dɔn contentieux du gouvernement ale de b'o wariw minɛ ni ka bila jamana ka wagande kɔnɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn o k'i bɔ yen min ye parquet ye a y'i bolomada Ala ka hinɛ Sumɛlɛ Bube Mayiga o tɛ diɲɛ na nka fɛn o fɛn b'a bolo ni nafolomafɛn don a bɛɛ lajɛlen ka taa minɛ a barata o yɔrɔ in na kumaw b'a fɛ ka kɛ fila ye dɛ a kun fɔra ko Sumɛlɛ Bube Mayiga Ala ka hinɛ a na k'a ka biɲɛw bɛ saisi ko nka ko ni fatula ka ban ko kiiri bɛ jɔ ye tubabukan don kiiritigɛlaw ka kuma maa tɛ fili o la dɛ s'agissant de la requête du parquet mettre la main sur les biens de feu Sumɛlɛ Bube Mayiga la cour a renvoyé le ministère public a mis ce pourvoi quant à sa demande de réparation du préjudice et relativement aux héritiers de feu Sumɛlɛ Bube Mayiga. Nya jɛ wa? N'i y'a surunya de sabula tubabukan la i ka kuma surunya a b'i faamu Boubacar Sidiki i k'a dɔn o k'i bɔ yen a ko min ye Madame Bouarɛ Fili Sisɔkɔ n y'a f'i ye maa minnu kun bara k'a sɔrɔ naani don n'o ye Jangina Tunkara ye Jangina Tunkara a kamana ganna a ko jɔnwala musokɔrɔba in san 70 Boubacar Sidiki k'a dɔn wulikajɔ minnu kɛra olu ye kuma minnu kɛ an'u ye cɛsiri min kɛ ka se k'a jira k'a fɔ a nɔ tɛ fɛn n'a ma fɛn kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ale dɛsɛra a ka dɛsɛ in kɔni a y'o da i k'a dɔn sariya yɛrɛ de kunna nka a ma tiɲɛ ka sababu kɛ mun ye Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa don bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ɲɛ maa bolo tile 3 min b'u bolo walasa u ka appel kɛ a bɛ n'o kɛ Boubacar Sidiki n'a y'o kɛ o tuma wulikajɔ kuraw ni jateminɛ kuraw bɛ kɛ hakilina kuraw ani ɲininifɛn kura minnu bɛ yen u n'o bɛɛ lajɛlen kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa min kɔni ye kiiri in ye a fɔ kiiri kunjɛ nin kuma ninnu fɔ Boubacar Sidiki dɔw sina ka ɲɛji jigi ten warawara ni hadamaden kule k'a mɛn jigilatigɛ kule Boubacar Sidiki i k'a dɔn a barika bonyana a hinɛ barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten Madame Bouarɛ Fili Sisɔkɔ san 70 nin bɛɛ lajɛlen tɛ kun maa na o yɔrɔnin bɛɛ u sina k'a ta gara la k'a da ɲininka barankari kɔnɔ mobili min nana n'a ye n'o ye dɔgɔtɔrɔ mobili ye o segira n'a ye tɔ minnu bɛ yen n'a fɔra k'u minɛnen don ni za hakɛ kaso n'o kɛ Boubacar Sidiki olu minɛna o cogo kelen la u tun bɛ kaso bon min kɔnɔ Boubacar Sidiki ka yen sɛgɛrɛ a fɔra minnu bila la Boubacar Sidiki olu sina ka
bɔ ten ɲanza i ka se ka t'u ka so ten sɛbɛnnikɛla ko bɔsiri k'i k'a dɔn nin bɛna kɛ a bɔ kiiri belebele kunjɛlen ye sabula nin ko in kɔni a barika kun bonyana jamana kɔnɔ ɲɛ de kun kan ka sɔrɔ a la waasa ko in yɛrɛ bi ban cogo min na jamanadenw bɛ se k'u ɲɛsin ko wɛrɛ ma bɔsiri k'a dabɔ kun y'o ye n'o tɛ n y'a f'i ye kiiri nin t'a kɛ ko fɔlɔ ye a delila ka kɛ siɲɛ fila in bɛɛ lajɛlen la a fɔra ko suɲɛni ma kɛ i k'a dɔn baara ka bila ye nka sagi kelen a ka tuguni n'a fɔra nin kɛra tile 3 b'u bolo bɔsiri k'i k'a dɔn ka welewele da kɛ kiiritigɛlaw ma min bɛ se k'a to a ka hakilina kura bɛ ɲini kiiri in kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura Siriki n bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ dɔ tun wara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn dɔ k'a ma ko le matin sɔgɔmada le matin Hashi Cissé nin y'a ka fasiri ye Cissé ko min ye parti politique yi kɔrɔw ye halisa e ko o wulilen tɛ k'u jɔ wa u kun kɛn bɛ ka jalakili sɛbɛn minnu don an ka tribunal la n'o y'an ka kiiribulonw ye sigida fɔlɔ n'o ye commune 1 tribunal de grande instance ye i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔw ye jɔnko ala n'a bɛnna ntɛnɛn tɛmɛlen ma juillet kalo tile 7 san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye sigida fɔlɔ tribunal de grande instance ye olu kɔni kun kɛn bɛ ka wele bila ni maa ninnu ma n'o ye politikimaw ye olu minnu taara jalakili sɛbɛn don k'a fɔ o ka cili min kɛla décret dɔ sababu la n'o ye décret min n'a baaraw bɛɛ lajɛlen waleyala mais kalo salen tile 13 san 2025 k'a fɔ min ye politikitɔnw ye o ka baara a bɛɛ lajɛlen ka filenkolon jeni k'a da kolon ji k'u jɛn ni a ye an ma jɛn n'a ye a n'an ka jalakili sɛbɛn don an ka kiiribulon caman na min ye sigida fɔlɔ ta ye jɔnko ala o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛ kun bɛ dɔn ntɛnɛn tɛmɛlen de n'o o bɛna juillet kalo tile 7 ma wa n'i y'a lajɛ min ye politikitɔn ɲɛmaw ye nin donni kama u nana ka na tribunali n'o ye kiiribulon in kɔnɔna ye k'a sɛbɛkɔrɔ minɛ ni k'a sɔsɔ ko dakɔnɔ ɲi wa min ye wele kun bila bɛ don kibaru tilamuw ma wa ka taa se maa caman ma minnu b'a fɛ ko in ka kɛ u ɲɛna n'i y'u yɛrɛ ka journal donbaw ka ko ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen ko nin na n'i jɔ sa wa o kun jɔn bɛ ka maa min kɔnɔ o de ye jamana ka cidenw n'o bɛ tali kɛ direction générale du contentieux de l'état olu de kɔni kun kan ka na jamana ni ka na jɔyɔrɔ fa olu de fana bɛ yen jamana ka fɛn fɛn bɛ yen n'a kɔni ni kiiriko n'a kun dala jamana kan olu de b'u jɔ o ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ waasa jamana ka hakɛ ye fɛn min ye ka se k'o makara kiiri bunakun kan nka n'i y'a lajɛ nin donni kama min n'o bɛnna juillet kalo tile 7 ma san 2025 min ye jamana ka ciden ye o ma ye kɛnɛ kɔnɔ politikitɔnw kɔni n'u ka cidenw olu bɛɛ lajɛlen taara n'u ka journal donnaw nka min ye kiiri tigɛbaw yɛrɛ ye n'o ye kiiritigiw ye olu caman bɛ yen u m'a dɔn kun kelen min kama min ye direction générale du contentieux de l'état ye u ma na wa u ma kɔrɔfɔ sɔrɔ ni ka fɔ politikimaw ka ciden ninnu ɲɛna nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ko kɔni sigi kuntala o sɛbɛnkɔrɔ janyana maa ma ye wa kɔrɔfɔ ma fɔ maa kofɔlen ninnu ye minnu kun kɛn bɛ ka jalakili sɛbɛn don n'o ye politikimaw ye wa jirala fana k'a fɔ min u ka kiiri n'a ma se ka kɛ juillet kalo tile 7 san 2025 a kɔni a bɛ yuru ni ka taa da juillet kalo tile 28 kunna n'ale y'o fara maa min si kan san 2025 kelen o kɔnɔna na n'a bɔra tigɛla da o da la i b'a ye k'a fɔ kiiriko in a mana kɛ fɛn o fɛn ye a bɛ tigɛ wa walima a tɛ tigɛ i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen n'i ta fa i ta n'i bila dɔn wa bɛɛ lajɛlen n'i ta fa fana ye nin ko sɛbɛn n'a y'a salo ka bɔ le matin kɔnɔ Hashi Cissé nin y'a ka fasiri n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni a bolo ko siɲɛ 7,000 siɲɛ 834 fasiri kɛba i k'a dɔn a wa taalen ɲɛfɛ n'a da i tulo kan min ye maître Mahamadu Ismaila Konatɛ cɛkɔrɔba den wagati k'i k'a dɔn surunin donba don surunin donba ŋana don min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wagati k'i k'a dɔn ale de y'i kanbɔ a y'i kanbɔ min na i k'a dɔn o donnen don Mamadu Hawa Jaabi Gasama a bɛ tiɲɛ bolo kan min ye Korowari jamana ye sabula i k'a dɔn a minɛnen bɛ a yɛrɛ donnen don kaso la a sigilen bɛ k'a ka kiiri kɔnɔ ministre kɔrɔ de la justice n'o ye ayiwa Mamadu Ismaila Konatɛ a donnen don a ka tiɲɛ fɔ la a n'a ka galabu kiiri bunafu kan a bɛ dɔ fɔ maa ye maa t'ale kalon na bɔgɔsiri kɛ a ko min ye Mamadu Hawa Jaabi Gasama ye a sɔnna a welelen ko yalima a bɛ se k'a dɛmɛ kiiri bulon kan wa ale jɛnna n'a ye bɔgɔsiri k'i a yɛrɛ wulila ko i k'a dɔn sibiri tɛmɛnen a taara Mamadu Hawa lajɛ fo kasobo kɔnɔ Abidjan bɔgɔsiri k'i a minɛnen bɛ kun min na o de ye outrage incitation à la haine tentative de déstabilisation des institutions bɔgɔsiri k'i o ye sarakisɛ min n'a fanga ka bon kosɛbɛ maa min b'a fɛ ka hadamadenw bila ɲɔgɔn na
ni dusukolo bɔli ka laban ka jamana kelen dafiri i k'a dɔn ko a ka ɲangini a b'o de ko fɔ ale kelen ka sɛbɛnfuraw ni fɛn ninnu kɔni lajɛ a taalen Abidjan sibiri don sabula a tun bɛ bɔ Paris ka taa Dakar a ye sira yɛlɛma ni ka na Mamadu Hawa lajɛ a donnama in kama Mamadu Hawa badenkɛ a n'o de taara ɲɔgɔn fɛ kaso bon kɔnɔ ani a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ o ye Ivoirien ye min ye Cheikhna Kuriba ye o fana ye ayiwa surundonba ye u taara Mamadu Hawa jaabi Gassama u taara kuma ɲɔgɔn ɲɛ i k'a dɔn dankɔrɔba in a ka galabu ma bɔ a la min ye Mamadu Ismail Konate ka fɔ la a ka galabu b'a la a ka kuma b'a da a ka kɛnɛ Boubacar nka o n'a ta bɛɛ kaso man ɲi kaso ye kaso de ye Boubacar a ko Mamadu Hawa ma i ye n wele ko n k'i dɛmɛ wa n bɛ sɔn n b'i dɛmɛ ka da ko damadɔ kan ne ye avocat ye n ye n gale o baara de kan n ko n'o kɛ an bɛ donni min na ko bi maa o maa b'a la diɲɛ fan o fan k'a fɔ i ni sariya de bɛ ɲɔgɔn na ni bɛ se ka min kɛ n'o kɛ a filanan i ka nin dossier in i k'a dɔn avocat yɛrɛ gundo a n'a wuli ka jɔ a ka di n ye ni ka nin baara in fana kɛ o k'i bɔ a la Mamadu Hawa jaabi Gassama i ye député ye a bɛ san caman bɔ i ye maraka ye wa ne y'a dɔn Bakɔrɛ Sila Ala ka hinɛ na n y'a dɔn o de sababu la o de y'a jira n na ni Bakɔrɛ tun bɛ balo la bi Bakɔrɛ tun bɛ ne de wele k'a fɔ taa Mamadu Hawa jaabi Gassama ma dɛmɛ n'o tɛ yen ale kan ka min kɛ ale b'o kɛ fo ka taa sɛbɛkɔrɔgun o tuma a bɛ dugawu ani dɛmɛ ɲini maliden bɛɛ fɛ i k'a dɔn a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na walasa Mamadu Hawa jaabi Gassama gɛlɛya min n'a fila kɔnɔ a bɛ se ka fosi ka bɔ a la cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni sɔgɔmada la kunnafoni ne y'o bila l'informateur ne bɛ o ta maa min ka fasiri ye nin ye ayiwa olu fana y'a ka jɛ k'a sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ campagne agricole 2025-2026 min ye office du Niger ɲɛmaaba n'o y'a PDG ye n'o ye président directeur général ye i b'a ye k'a fɔ min ye Badara Aliu Traoré ye ale ye kunnafoni di baro ta ka ɲɛsin a ka maa kologiri cadre bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn juma tɛmɛlen ma juillet kalo tile 4 san 2025 office du Niger ye o ɲɔgɔn ye ka soba yɛrɛ kɔnɔna na a ye nin directeur wele min kɔni bɛna kɛ sabu ye min ye nɔgɔko ye a ko min n'a kɔrɔfɔ n'a bɛ bisi basa la olu ka malosɛnɛ yɔrɔ 7 min bɛ yen n'o ye yɔrɔ belebelew ye n'i y'a ta k'a lajɛ Kolongo bɛ o la Kemasina Ɲono ka taa se Molodoma Debugu fo ka taa se Kurumari ma n'o bɛ wele ko Jabali ani Bewani ka n'i ye nin yɔrɔ ninnu lajɛ min ye office Niger président directeur général ka kɔrɔfɔ ye a ɲɛmaa b'a ka fɔ la n'o ye Badara Aliu Traoré ye a ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ bawo nin ɲɔgɔn ye senfɛ wele kun bila an bɛ directeurw bɛɛ ma nin yɔrɔ 7 directeurw ka taa se min ye collectivité territoriale ka maaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen welela ko in ka kɛ u ɲɛna min kɔni n'o bɛ anw ka cikɛlaw ka makama ani daraja ani ka u ko fɔ n'i y'a lajɛ chambre locale d'agriculture nin bɛɛ lajɛlen maa tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ profession interprofessionnerie minnu ka baara ɲɛsin bɛ malosɛnɛ ma nin bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw welela waasa ko in ka kɛ u ɲɛna nka n'i y'a lajɛ office Niger ɲɛmaayaso bibi in na ɲɛmaa ka kɔrɔfɔla n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nɔgɔ ye jɔn ko Ala o min bɛ u bolokɔrɔla la a tɔni a hakɛ o sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ NPK ka taa se min ye DAP ani urée o n'a ɲɔgɔnko wɛrɛw nin bɛɛ lajɛlen kɔni a bɛ se ka tila cogo min na bɛɛ lajɛlen u ka yɔrɔ 7 min bɛ yen ni malo bɛ sɛnɛ a na o maaw bɛɛ lajɛlen ka se k'u ta sɔrɔ wa kilo 50 bɔrɔ a bɛ feere 2,800 a bɛ di cikɛlaw ma o la wa maa o maa bɛ yen n'i taara dɔrɔmɛ 1 yɛlɛ nin 2,800 kan e ni office Niger directeur e n'o jɛma kan tɛ wa min ye cikɛlaw ye bɛɛ lajɛlen k'a bila i hakili la i mago bɛ hakɛ min na o n'a i sɔrɔ f'i ka cikɛyɔrɔ ani ka foro kɔnɔna na wa wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ min ye anw ka dugukolo ninnu caman ye a caman mana baalen don walima a caman dugukolo a sɛgɛ a fanga bɛ fɛ ka dɔgɔya min ye nin nɔgɔ ninnu ye o bɛ kɛ sababu ye ni ka nikɔrɔ de fiyɛ dugukolo la an bɛ fɛn minnu ci kɛ a sanfɛla la olu ka se ka kɛ nafa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye malo ye office Niger o kɔnɔna na zan ko an kɛ bɛ ka yɔrɔba 7 min n'an y'o tɔgɔ maana sisan olu ka ɲinɛnzan campagne 2025-2026 jɔn ko Ala a bɛ taa kuncɛ waati o waati o ka kɛ bɛɛ lajɛlen nimisi wasa kɛnɛ ye malo caman ba den ka sɔrɔ dun ka fa o bɛ se ka sabati Mali seleke 4 kɔnɔ cogo min na nin ko sɛbɛn n'a y'a salo ka bɔ l'informateur kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn o ka fasiri Boubacar n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon Boubacar i k'a dɔn nganamu tɛ ɲɛ bilen jamana in kɔnɔ sabula min ye wulikajɔ ye Boubacar an bɛ donni minɛ i ko bi maa minnu bɛ sojɔ la u kamana ganna ka sababu kɛ siman ye siman sɔrɔlen a kɛ
bɛ mataba ye a sɔni wale barika bonyana Bougazelli ka dɔ fara ciment sɔngɔ kan ka sɔrɔ i k'a dɔn a kun tɛ o de la ministre min n'a bɛ jago kunna a ye wele bila cakɛda ma u ko min ma DGCC n'o fɔra min ye Zéon ye i k'a dɔn ale jɔlen bɛ kɛlɛw Zéon club Zéon Dambɛlɛ bɔbɔ de tɛ yan ayi ɛseke o don ni bɔbɔ tɛ miyanka don o fila la kelen kɔni Zéon in di yɛlɛ o la ilaha Zéon Dambɛlɛ a tɛ yɛlɛ Zéon a n'a ka cɛdenw o kuma mun kɛra munna i k'a dɔn jagokɛlaw kelen bɛ ka natabaya ta ka ciment feereli sɛgɛrɛ Bougazelli yanni baara ka kɛ ciment usine tigiw ciment feerebaw minnu yɛrɛ y'a ɲɛdɔn minnu bɛna ni ciment ye jamana kɔnɔ ministre Musa Alassane Diallo y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ka se k'a dɔn min don olu y'a jɛya ye k'a fɔ ciment sɔngɔ yɛlɛli kunda la ka sababu kɛ mun ye foyi den kelen ma yɛlɛma Bougazelli kabini o kɔni kɛra sa ayiwa Zéon ko b'i bolo Bougazelli ko yɔrɔnin bɛɛ directeur général commerce consommation concurrence Bougazelli a nana wulikajɔ bolo da ani ayiwa directeur national de l'industrie DENI Bougazelli ko k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ni ka jamana fa bɛɛ lajɛlen laroué maa minnu kelen bɛ ka ciment feere kɛ i k'a dɔn sanu jugu ye Bougazelli i k'a dɔn a ka se ka dabila ni min ma dabila kangari dala ɲangata min kan ka da i kan Bougazelli k'o lakɛ kabini o kɔni fɔra sa Bougazelli k'a dɔn ayiwa DGCC u nana wulikajɔ boloda ka don ayiwa ciment feerelaw kan Bougazelli k'u t'u sɛri la koyi juma tɛmɛnen yɛrɛ u nana sɛgɛsɛgɛli ba kɛ sabula i k'a dɔn kɛnkɛri 68 ciment feere butigiw Bougazelli k'u sina ka bali ka taa tu ten Bougazelli i k'a dɔn ka dɔdɔlimali kɛ ka taa ciment sɔngɔ ɲɛli kɛ u nana sɔrɔ nin fɛn o fɛn bɛ yen Bougazelli k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ sanfɛ o yɔrɔ bɛɛ tɛgɛ dar'u kan gami Bougazelli ka bitigi datugu wa min ye ɲangini ye o kan ka ta k'i sɛgɛrɛ a kelen o kelen miliyɔn 2 ani dalasi 40,000 sɛfɛ wari i b'o sara jamana ye sabula i b'a ka jamana denw joli min i ni min kɛli man kan Bougazelli direction générale du commerce consommation concurrence Zéon Dambɛlɛ a y'a jira k'a fɔ Bougazelli i k'a dɔn jamana bɛ ɲani ni gɛlɛya min na o man kan maa k'a fɔ k'i b'o kɛ jagokun ye o man kan maa k'a fɔ k'i b'o kɛ nafolo ɲiniyɔrɔ ye o tuma bɛnkan ye minnu ye fo bɛɛ lajɛlen k'o de bato n'o tɛ i ta fila ni tila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɛ waati ngara nouvelle horizon ne y'o bila sɔrɔ ne kuma ko n b'o ta fari Maïmouna Doumbouya nin y'a ka fasiri ye Mayi ko min anw ka forces armées maliennes ye jɔn ko ala ni bamaji n'o ye maa jugu ninnu ni hakili jugu tigilamaw ye n'u ma segin u ka wulikajɔ cɛjugu la min ye faama fana ye olu tɛna salaya n'i y'a ta k'a lajɛ min ye joueur in tile gale tɛmɛlen san 2025 yɔrɔbaw 6 fo ka se 7 ma ka na hi kɛ yɔrɔ ninnu kan i b'a ye k'a fɔ n'u kun y'a dɔn u tɛ a se fila nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye terroriste ye a kɔni nin joueur tile gale tɛmɛlen kɔfɛ n'anw ka forces armées maliennes ale ye janjo o jala a la wa min ye terroriste su ye o kɔni o de saradala bɔlɔnkɔnɔnaw na nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min y'anw ka maaw ye olu kɔni y'a jira sa ko terroriste tɛna bɛn u kan tugun koyi olu bɛ wuli ka taa terroriste ɲini de terroriste o ɲinili de bolodalen don o kɛra sabu ye sa min ye Kidali région ye n'o y'a marabolo ye kɔni anw ka drone ka taa se sanfɛ kɛlɛ pankulu kɛlɛkɛlaw ma olu kɔni wulila ka dulon sanni dugu cɛ sanga n'a ka waati o bɛ munumunu salo la yɔrɔ kɔfɛlen ninnu caman na wa n'i y'a lajɛ opération dugukolo anw ni Algérie dancɛ o fana o don bɛ bɛrɛ la wa n'i y'a lajɛ ko kɔrɔ juin kalo n'i ye o lajɛ wulikajɔ cayala o kɔnɔ kosɛbɛ san 2025 in na nka min ye dɔgɔkun jan tɛmɛlen ye min ye terroriste la ka maa 10 ani kɔ ye kɔni olu bɛɛ lajɛlen u ninkɛnɛ karabala tela biti la wa o tela biti o kɔni n'i y'o ta k'o lajɛ o kɔni o bɛ anw ka jamana ye camancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la nka n'i y'a lajɛ ko kura i b'a ye fana k'a fɔ o ye anw ka forces armées maliennes o ye pick-up dɔ fana ye drone kɛlen kɔ k'a suma wa sɛbɛkɔrɔ sumalen kɔ a kun sɔsɔn bɛ marafa ani min ye nin da najugukɛlaw olu kun kɛn bɛ ka mobili in kɔfɛla ni k'a sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ e ko u bɔla la de u y'u bɛɛ lajɛlen ta tiɲɛ ni minɛ ninnu ye o fana bɔlen koyi u taara bɔ pick-up dɔ fana kan min fana sɛbɛkɔrɔ sɔsɔn bɛ an ka kɛlɛminɛnw caman na o y'o fana salo ni ka o da kɛrɛfɛ o fana bɔlen i b'a ye fana k'a fɔ min ye farabugu ye Gao ka taa se Tombouctou ma fo ka taa se Kidali yɛrɛ ma i b'a ye k'a fɔ nin marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la ka larawe forces armées maliennes fɛ terroriste hali ni donna mɛlɛmɛlɛ dingɛ kɔnɔ minɛn bɛ forces armées
d'armée malienne bolo bi min be terroriste al na be dugolo wolo flanana ka ye ni ka suma mugula asuma le ko ka ni jiye fara ni munu be se ka mena ulu ka mene o se ba koro ka nyininga wa munu mona marfa fana bla ni kon nanjele yaye jongo ala ina ombe ku wana wati dola gana bla choko manye o koni ebe ke la radule mi ina fara kiye dronu ulu yanga la ye fana kuna yenga o yado o yani Algerie danje munu fana tumba fe ka denga do wolo ni kana kojugu ni ka o boloda on ga jamana fando konnana kidale regiona ulu bele jele kunchila ni ka o dafara ma be se ka fosa mi forces armées maliennes ka bi jouer kalo légal temele en 2025 iba e ka fo tablo yelemana mi ye kele boloda chuko o bele jele yelemana ka fo ko terroriste de bena be forces armées maliennes ga tuguni wa on da be wuli ni ga ta u dogo yoro bele jele larawe wana ye munu zoro munu sela kamne tegela aman tege da u kunjela ga mi munu ma se kamne jongo ala anda nga doni giriya ambu kunji ku dafara ku bla dogo ko wasa du ula ni we sebe sebe na ya salo ka bo eswar de ebama ko kono mayuna dumia aka fasiru ba tirigi fura wara tenyena mini na si yoro kele ko mbi boni sebe mi nuka ma le soir de Bamako ula ba tirigi ka do wuli ka jo kele la ya jara ka fola ambita u nyini de sa ukina bi ma ka bi je kalo kle folo inde mene ngofe ba tirigi na bu da ka fo u jotal ba tirigi akui ka don ai wa mi nyekunungo yere dugu mi nuka ma ko juera lamini ikado alebe guna marala ba tirigi ka do doa girinedu haram made bolembe fa bele jelena ako yoro nunu na ibaye ka fo sugu dumambe gunda mo koni wasirigi mani fi be bo fa be fe jango mi nye Mauritanie jamana yi ikado suraka ani larabu chama mina sanike sabla ayoro nafa mabili nafa chama de be wasirigi so mi dungeledu bingani wala mi nyanga jamana soro kosaina wasirigi ikado tirusu uye labaye ka yoro dodila chama nya jira ka fo Mauritanie vainde wasirigi jingele mu daga ro fala ikado yoro ngal la jaw yella ben jamange o fanfele de la kana bingani wala nunu buluda waka siriki ikado unana jetemineke mame sugu grinedu ma jugu ni manuma bo mangu nyano waka siriki ikado bamanje ka wale do be ikado somena makulu do la minu ngon be duajo sefe kana waka siriki ibora ka femi ndo afo ikado dabali jugu koroti jugu yaro duru ni nyode sabla abiti to koroti de do ale bi fa halitai bokati na yangara na ko taw bokati ka amaga dama ani hadama de perenga do asna ka griti yani mo ka do min bisina bokati ko ya soro duru ni tara kala magula sebani kala ko bokati ka ambi doni mine ko bi ba manji ko ne hawjale do kamana gwana bokati ka bi ne ka wati bo yemi vode soro subi tu nyini zade sabula ko kuna funi jonyo de banga soro subu u daga yoro bokati ki ani chama mbula minu mbola kata dafa jamano na chama nyere be wase ko olu nanu karika do dugu kono ku yere bama yelema ku ka dugu de do seben kala ko ni nde yere ko jayi dugu de nga wuli kuma de sera mama ba ka dugu kono ni ma diliga nondo ma sure do bokati ki nin jamana nunu bebi nyondo imana siga mawo mana e ma se ka mina ka sirika da akofo bokati ki o de be ka sababu ye turu si wale anga jamana ka se ka lafia ambi doni na kobi bokati ki ikado anga jamana seba min zoro awa bamanduka una wati janga yanu kala ben woreke ku ban zoro ya ningunye sebeni anye min bo sorde Bamako kono e Bamako wula karamo to watu warani entega do ni sababu bo sababu no ga mako l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau ma minga fasriye ni oyi yakuba edumi yaye yakuko ko mi onga jamana marabulo mi be no ye kenya baye kenya ba ujongo ala o mo wulime ku jobi ko kembe ga kuleka bo kanya shi jamana marabo ma no chama joro fanga nyama wi ni ya takalaje kenya ba dugu ni afleni ye jalafara commune fe wa be sajola abo cercle de konnana wa ni senegali anu lugu be dankela kan ya laje mi ye shini wo ga sanbo manju yede e ko senegali ba bulo farami no be tema onga ni roko fele ve no e ke ba dugu ye jongo ala ka ke me gele yebi sini wo ko ni na be sanu yinina projet simigu olu ko ni bala ka sarada to komina o bala ka saradati we kuleka bo no ye kenya ba dugu sigiba uye
kɛrɛnkɛrɛnyana min ye dugutigi ye n'o de ye Boubacarifin Sisoko ye Boubacarifin Sisoko ka taa se alimami ma n'o ye Elhaji Sohreba Dabo ye ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ min ye jamana marabaaw ye kɛrɛnkɛrɛnyana ministère de l'environnement de l'assainissement u ka wuli ka jɔ sabati u bɛ baara min na u ka dɔ fara cɛsiri kan dɛ n'o tɛ olu jɔyɔrɔ bɛ fɛn min na i bɛ o dɔn wa nin Chinois n'u ka sanubɔ mansin ninnu ko semi mécanisé i b'o dɔn o tɛ bololadama ye tugun a ma kɛ industriel ye nka n'i y'a lajɛ jɔn ko ala u b'a la ka dugukolo halaki cogo min na u b'a la ka halaki ten u gɛnna ka bɔ fɛ min Sénégali ba bolofara ye o kun bɛ a Sénégali yanfan min fɛ Sénégalikaw de y'u gɛn u gɛnlen kɔ u nana anw ka fanfɛla in na yan n'o ye an ni Sénégali dancɛ ye wa u b'anw ka dugukolo de sanfɛla la wa u b'a la ka dugukolo fan bɛɛ de suwa wa min ye produit gɛlɛnw ye produit juguba ninnu ka to k'o de kɛ k'u ka sanu ɲini baaraw ni ka o bolo da wa n'o ma lajɛ diɲɛma jɔlen na tagalen ɲɛfɛ san damadɔ ɲinɛn kɔfɛ kɛɲɛba dugu kɔnɔna ko maa kɛnɛbaatɔ bɛ yen dugu wa dugutigi ani alimami olu kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ ka ɲɛsin anw ka caman fɔ ka ɲɛmaa ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ka taa se ministère de l'environnement et de l'assainissement ma anw n'anw ka dugu jukɔrɔ nafolo ko ministre n'o ye ministre des mines ye nin bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye nin Chinois ye o daga bɛ se ka bɔ nin yɔrɔ sigibaw dala cogo min na n'o tɛ olu ka cikɛ forow bɛɛ lajɛlen de b'a la ka kɛ dingɛ ye ko sanu ɲini wa min y'a Boubacar Chinois bɛ se ka bɔ Chinois jamana na cogo di ka jigi aviation na Bamakɔ yan ka Bamakɔ pan ka Kayi ban ka Sikaso ban ka taa se fɔ aw ka dugu la faamaw ma bɔ a kalama dugudenw ɲɛ b'a la u b'a k'a bɔ Boubacar t'i mago la complicité dɔ bɛ dugu la t'i mago la foyi tɛ dugu la nin bɛ kɛnɛ ka koyi u bɛ dugu o dugu la Boubacar k'a sɛnɛ i b'a sɔrɔ ni duguden dɔ bɛnnen don a kan siga t'a la minnu ko ninnu ye ko dogolen ye jamana in kɔnɔ Chinois n'a bɛ se ka na fɔ aw ka dugu la k'a ka dugu suwa k'a ka baji nɔɔni aw tɛ fɛn sɔrɔ o la aw tɛ fɛn kalama wa min yɛrɛ jɔrɔ b'u la n'a bɛɛ ye tuguni n ye sanu ɲini dɔ la produit minnu bɛ kɛ ka sanu labaara o kɔni n'o kɔni jiw kɔni tola ka sɔsɔ dugukolo la kɛnɛya o tɛ sabati diɲɛ kɔnɔ wa n'o fana bɔla yen maanifinw mana min ka taa se baganw ma baganko de bɛ dabila wa ni nin bɛɛ lajɛlen ma lajɛ jɔn ko ala min ye Kaɲɛba dugu sigibaw ye n'o filɛ nin ye Jalafara commune fɛ ka taa se chef de cercle kɔnɔna ma o kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ ko kɔfilɛ ka kɛ olu ka yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na min kɔni n'o ye fleuve Falémé ye a bolofara min n'o bɛ Mali fanfɛla fɛ jɔn ko ala Chinois minnu sigilen bɛ o sɛbɛkɔrɔ ka gun ka t'u ka jamana kan tiɲɛ yɛrɛ la u b'a ka dugukolo halaki tiɲɛ yɛrɛ la u b'a ka baji tiɲɛ nka nin kuma i b'a bɛ maa o maa da i b'a sɔrɔ olu ma fɛn sɔrɔ a la o kuma ye wulibali ye je sais mais n ko bɛ jamana in nɔni ni minnu ma fɛn sɔrɔ a la dugu kɔnɔ olu bɛ taa nafigiya kɛ o bɛ se ka fɔ ko élection ma ɲɛ an k'a kɛ terilakaw ka fɛ o ko élection ko sigicogo ma ɲɛ i mana nafigiya in mɛn maa ma da i b'a sɔrɔ duguden dɔ don min kɔni ma ɲɛ sɔrɔ a wariko la min dira a ma jɔn'o la n'o tɛ dugu bɛɛ b'a kalama an bɛ dugawu de kɛ ala ka dugu bɛɛ b'a kalama nin ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'indicateur du niveau kɔnɔ Yakuba Dumbuya a ka fasiri Boubacar n bɛ bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni a bolo ko siɲɛ 460 ni siɲɛ 7 Boubacar i k'a dɔn Musa Tarawele Beli ni denmisɛn bɛɛ lajɛlen sɔnna ka kɛ Beli ɲɔgɔnna ye Boubacar i k'a dɔn se tɛ n ye an ka dabalikura ɲini jamana wulikajɔ ka se ka kɛ min ye jamanakuntigi ye a y'a fɔ Mali ɲɛta ni Mali sɔrɔ jidi la a bɛ denmisɛnw bolo sifinnakaw kan k'u jija Musa Tarawele n'u k'a ma Beli juin kalo tile 30 i k'a dɔn a kumana ka ɲɛsin denmisɛnw ma i kana maa kɔnɔ faso jɔli la faso ye bɛɛ lajɛlen da ye i kana sigi k'a ma lajɛ faso ɲɛta la se min b'i ye o k'i ka jamana ye i ye nafa sɔrɔ a la o i ma nafa sɔrɔ a la i ka da la k'a fɔ i faso don a nafa tɛ ban i ye fo ka taa fɔ dugukolo melengera o de la association min n'a b'o ɲɛma la n'o ye ALCPPE Boubacar a ko an ka jamana bi danga min an joginen don bana banna Boubacar k'a dɔn gɛlɛya 120 dalen don jamana in kan lakana ka taa se wa sariya ka taa se danaya ani hadamadenya yɛrɛ kɛcogo Boubacar ka taa fara sɛgɛn kan min ka jugu diɲɛ fɛn bɛɛ ye
o y'an ka jamana sɔrɔ terroriste bara k'an ka denmisɛnninw fa u bara k'u nɛgɛ k'u don bamanjɛ wale la foyi tɛ fandanya ani dɛsɛ kɔ Boubacar Sidiki an ka maaya yɛrɛ i k'a dɔn a jɔrɔ banna sini ɲɛsigi jɔrɔ banna Musa Tarawele n'u k'a ma bil a ko an kelen o kelen jango denmisɛnninnakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ko dɔ kɛ kumaba fɔ ba in Boubacar Sidiki maa lagosi ba in walima i sigi k'i yɛrɛ ɲininka ne ko karisa bɛ nin wulikajɔ in ni nin cɛsiri in na jamana ye a bɛ mun de nɔfɛ dɛ fanga ɲini na don wa yalima ale b'a fɛ ka to a de ɲini wa Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn n'i tulo don kumaw kɔrɔ i laban o laban i bɛ saliya Boubacar Sidiki jamana min ni Ala y'i da kɔnɔ i fa n'i ba bɛ jamana min kɔnɔ i bɔnnaw bɛ jamana min kɔnɔ n'a se b'i ye e man k'i sigi abada Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana k'o tunu dɔ la walima k'o halaki cogo lajɛ o de la ale ka jɛrɛjɛkulu olu bɛ wulikajɔ la u tɛ kuma mɛn Boubacar Sidiki u tɛn'u tulo don i k'a dɔn awɔ kelikulu ani lagosiw kɔrɔ Boubacar Sidiki min bɛ se ka min kɛ bɛɛ k'o kɛ ni gabakurunin kelen talen don ka bɔ sira la mɔɔw ɲɛ Boubacar Sidiki k'o kɛ n'i bɛ se ka jiri turu k'o kɛ o de la ale ka jɛrɛjɛkulu san kalo 12 min ye kaburudenw ye ka t'o bin siɲɛ ka jiriw turu Boubacar Sidiki se min mana k'u ye ka siraw dilan a ko diɲɛ jamanabaw ale yaalala a y'a ye k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen donna dala nin cogo in na min ye Musa Tarawele n'an k'a ma ko bin Boubacar Sidiki a ko welewele da don ka ɲɛsin an ka jamana denmisɛn bɛɛ ma i kana maa lajɛ ka n'i kɔfilɛ Boubacar Sidiki foyi tɛ dugukolo sanfɛ min tɛ se ka ban i ɲɛ bɛ jamanaba fɛn o fɛn la ni sebabu ye Boubacar Sidiki u bɛɛ lajɛlen tɛmɛna nin de la nka dugudenw kɛra maa cɛsirilenw ye u sɛgɛnna u ɲanina u b'o hɛrɛ la bi o kuma welewele da don ka ɲɛsin Mali denmisɛn bɛɛ ma a denmisɛnw ka fara ɲɔgɔn kan k'u cɛsiri sini ɲɛsigi b'olu de bolo jamana ɲɛtaa b'olu de bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la a bila n bɛ Tezara premier min n kumana sa fo n kunkolo bɛ n munumunu non mais merde wayi e cɛnin i tɛ hinɛ maa na Tezara premier n b'o min Jibi n ye cɛkɔrɔba ye tiɲɛ nka ko man di n na i n'a sɔrɔ juru caman de b'i la n bala cogo bɛ di juru bɛ cɛkɔrɔba minnu na commando olu la biyewu n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Taba Tunkara n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le nouveau réveil le nouveau réveil Adama Kulubali nin y'a ka fasiri ye Adama ko a ko min ye programme d'appui à l'autonomisation des femmes ye dans la chaîne de valeur karité o tɛ dɔwɛrɛ ye min an balaka minnu ka baara bɛn bɛ sikɔlɔ fo ka taa se situlu bɔli k'a kɛ nafolo ye olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na projet in nakun kun ye o ye projet in a nalen a bilala maa min ka bolo kan an ka ministérisow la o de ye muso du ani denbaya n'o ye ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ye nka e ko fasiri kɛbaa ka fɔlɔ n'o ye Adama Kulubali ye min ye ministériso in ye a mako foyi ma ye nin projet in na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nafolo ani kɔntaraw n'o ye sugubilenw ye o bɛ dilan ka latɛmɛ maa minnu kɔni ni nafolo bɛ ta ka d'u ma k'u ni ju foyi tɛ a la ɲɛmaaba n'o ye Fabe Binta Bokoum ye ale de ye projet in coordinatrice ye n'i y'a lajɛ ministériso in o mako jɔn tɛ nin projet in a bɛ se k'a lajɛ cogo k'i ɲɛ jɔ a ka baara kɛtaw la kɔsa in na i b'a ye k'a fɔ min ye bureau du vérificateur général ye olu ye munumunu salo kɛ projet in a dagayɔrɔ la min y'u ka nafolow ye baara minnu kɛla kɔnɔ k'a minɛ san 2022 fo ka se 2025 ma i b'a ye k'a fɔ min ye CFA miliyɔn 1 a n'a kunkan fɛ o kɔni o sɛbɛn kɔrɔ tununa fasirikɛbaa ye ɲininkali kɛ hali n'a sɔrɔla nafolo a dagosi ma bon kosɛbɛ nafolo a dɔrɔmɛ 1 faso to a la n'a tununa jɔn ko ala a nɔ kan ka bɔ wa min ye cakɛda ninnu ye walima kɛrɛnkɛrɛnyana nin projet ninnu n'o ye kɛyɛrɛ jɛkuluw ye o kɔni n'u nana o kan ka lɛnpo fana sara jamana ye o lɛnpo wari o fana o t'a la ka sara kabi projet daminɛ furadama kana se bi ma maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima nin projet nakun jumɛn yela la dɛ wa min ye an balaka minnu ka baara bɛn bɛ sikɔlɔ labaarali ma k'a labaara fo ka taa se k'a bamayɛlɛma k'a kɛ situlu ye o situlu o min bɛ se ka kɛ nafa ye ani nafasɔrɔ sira ye ka ɲɛsin an balaka minnu sigi bɛ togodaw la yalima ko projet a nakun kɛla olu lafiyali min ye k'a y'a nakun ɲɛ wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ o ka nafolo ko a lajɛyalen dɛ wa min ye sugubilenw ye o bɛ latɛmɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ a ka di u ye cogo min na wa min ye Banque Africaine de Développement ye o min kɔni n'o kɛn bɛ ka maa caman kɔni fara ɲɔgɔn kan n'olu kɔni kan ka taa ka se ka nin ko in bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka kunkun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na olu b'a la k'u yɛrɛ ɲininka yalima u ye nin projet in dɛmɛ ni hakilina min ye yalima hakilina ninnu ye nafa kɛ wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin ko sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ le nouveau réveil kɔnɔ Adama Kulubali a ka fasiri don waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan an b'a bila sa o n'a ko kɔlɔni kɔ ye fɛn
à cette émission. E jo anga ni ngala ne te fengala ne be fengala. Ayi, faut te kala. Do be na yɛrɛ bolo nga faut de te kala bile do kɛra. Burapele on labɛnnen don Boubacar e k'a dɔn bɛɛ de Jakite ale tun bɛ jaw la min ɲɛ fiɲɛ tulu kala ye e k'a dɔn bi Dankɔrɔba bolo Gibson contrôle denmisɛnninw ningama sɛbɛnfura kalali o kun ye e ani ne ye joni Boubacar Fin Boubacar Sidiki Boubacar Suruni Boubacar kun de ka jɛ nin bɛɛ ye kelen don a ye jelikɛ kɔrɔfɔ ɲɛna sisan n y'a f'i ye cogo min Burapele kɛ nin kunnafoni kelen kan ni Ala sɔnna ma sini an b'i ye kɛnɛ kan sɛbɛnfuraw bɛ bɔ k'olu lakali min ɲɛji bɛ ye baara ɲɛna jɔnka la